voilà, on a équipement quoi on a donc vous c'est comme une nouvelle acquisition des équipements militaires équipements moi économie n'a déjà cassé de oui on sera fin et là et on sait pas faut bi minɛnw ye kalo 3 kɛ wala ka don minɛn ninnu ti minɛn wɛrɛ ye kɛlɛkɛminɛn caman donna Mali kɔnɔ dugu la n'o ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye des avions de 4e génération olu munitions b'a la an ka duguma kɛlɛkɛminɛnw n'an b'a fɔ olu ma ko cavalerie et infanterie n'o ye k'a daminɛ char ani BTR la ani ka taa bila o kumana fɛn min ye véhicule blindé la an b'a fɔ min ma ko Lynch VP11 olu b'a la ka taa bila canot la canot de dernière génération canot minnu n'i b'a k'a fɔ 8 roues motrices o de b'a la o de 6 roues motrices non n'i ye français ya canot jateminɛ canot 16 ça fait 6 roues motrices mais canot min bɛ Mali bolo bi 8 roues motrices de b'a la à portée 70 km n'i bɔra o kɔnɔna la i bɛna yɔrɔ jumɛn i bɛna fɛn min ye artillerie la artillerie ti dɔwɛrɛ foyi ye ale ye kɛlɛkɛminɛn ye min bɛ se ka tout au sol permet k'a to a nɔ la ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ jan fɛ à partir de 50 km. Ka cɛdenw t'u nɔ la ka kɛlɛ kɛ. Voilà. Ni kilomètre c'est des projectiles à partir de 50 km a bɛ se ka pilonnement kɛ. O minɛnw fɛnɛ caman b'a la. Mais o kɔfɛ minɛnw ye conteneur minnu donna an t'a ba hakɛ dɔn minnu ye kɛlɛkɛ munitions dɔrɔn ye nin waati laban ninnu kɔnɔ donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a kɛra sababu ye bi au lieu de 21 régiments on est à peu près à plus de 85 régiments régiments d'infanterie régiment ti dɔwɛrɛ foyi ye o ye bataillon de fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn kɛlɛkɛbolo ye sigiyɔrɔma fitinin de ye k'a yɛlɛ kɛlɛkɛbolo fitinin bɛ daminɛ section de la alors n'i y'a faamuya o section ninnu fɛn i bɛ taa sɔrɔ en général sergent bɛ bila ɲɛma a dɔw la fɛnɛ n'a y'a sɔrɔ effectif problème bɛ yen caporal chef bɛ bila olu ɲɛma section tɛ dɔwɛrɛ foyi ye o ye kɛlɛbolo de ye kɛlɛbolo fitinin de ye ni section bɔra yen i bɛ ka bɔ aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kɔnɔna la o ye o kumana fɛn min ye bataillon ye bataillon kɔnɔna la bataillon ti dɔwɛrɛ foyi ye o ye kɛlɛboloba kelen kɛlɛboloba kelen de wele ko bataillon maintenant bataillon fɛnɛ kɔnɔna la ale a sababuya la ale dɔw bɛ daminɛ gradiw la k'a daminɛ capitaine na ka taa bila o kɔmana na ale bɛ se ka kalifa olu la ka taa la donc ni bataillon fɛnɛ bɔra yen kɛlɛbolo bɛna wara ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ bataillon kɔnɔna la ale bɛ daminɛ cɛ 100 la ni cɛ ye cɛ 100 sɔrɔ déjà a bɛ fɔ a ma ko bataillon o bataillon fɛnɛ n'olu fɛnɛ cayara ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ o bataillon kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ artillerie b'a la i bɛ taa sɔrɔ cavalerie b'a la i bɛ taa sɔrɔ fɛn min tireur d'élite b'a la n'olu kulu cayara bataillon fɛnɛ kɔnɔna la olu bɛ kɛ kɛlɛboloba kelen u b'a fɔ ma ko régiment bɛ yɛlɛ o sanfɛ en général à partir de colonel déjà o kɛlɛbolo bɛ kalifa don olu la ka taa n'o o régiment fɛnɛ n'i y'o bɛɛ jateminɛ k'o fara ɲɔgɔn kan régiment de ye bolofara ye bolofara min i bɛ kɛlɛ sigi kɛlɛkunna sigi n'o ye kɛlɛcɛkulu caman sɔrɔ a kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ régiment ye fanga dɔ bɛ se ka k'ale la kuma dɔ régiment yɛrɛ kelen bɛ se ka kɛ engagé n'a fɔ i ma ko régiment kelen y'an ka jɔ o ye kɛlɛboloba kelen kɛlɛboloba min kɔnɔna la i mago bɛ kɛlɛkɛminɛn façon na o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la donc en général i bɛ taa sɔrɔ officier supérieur de bɛ ale yɛrɛ fɛnɛ commandé mais o yɔrɔ fɛnɛ bɛɛ kɔnɔna la i bɛ taa a bɛna se dɔ ma ko division donc en général i b'a k'a fɔ général de bɛ bila ale kunna à partir de grade général de brigade de général de division o bɛ bila ale kunna division ye kɛlɛbolo warakalenba ye i bɛ taa sɔrɔ sanfɛla b'a la dugumala b'a la bolofaramisɛnninw b'a la u b'olu wele ko division donc division fɛnɛ kɔfɛ i b'a k'a fɔ a bɛ fɔ corps d'armée ye kɛlɛ bakuruba kelen i bɛ taa sɔrɔ armée de l'air o ye corps d'armée dɔ ye armée de terre o ye corps d'armée dɔ ye garde nationale o ye corps d'armée dɔ ye donc ale ye kɛlɛbolo ale ye lolo naani ye donc fo kana bila le général de 5 étoiles n'o ye général d'armée n'o de bɛ maréchal excellence Assimi Goïta bolo donc voilà un peu n ye kɛlɛbolo tila i ye cogo min na donc an bɛ se k'a fɔ duguma kɛlɛbolo la an b'a fɔ o ma ko cavalerie ani infanterie mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o kɛlɛkɛminɛnw de nana mais kɛlɛkɛminɛn ninnu caman kɔnɔ mɔgɔ caman y'a ɲininka ko munna ko kɛlɛkɛminɛn ninnu caman kɛra dugu fɛ kɛlɛkɛminɛnw de don terroriste kɛlɛminɛn dɔrɔn tɛ quoi a kɛlɛkɛminɛn barika ka bon dugu de fɛ kɛlɛ la ko mun y'o kɛ ka jamana wɛrɛw kɛlɛ a kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen n'i ye minɛn ninnu jateminɛ k'a lajɛ dugu fɛ kɛlɛminɛn don de n'a b'a fɔ ko guerre classique minɛnw de don ko mun y'o kɛ o nalen filɛ jaabi filɛ ka n'i jɔ nin an ɲɛ b'o de la donc ne bɛ nin fɔ mɔgɔw ye kuma caman n ko Mali tɛ terrorisme kɛlɛ la Mali bɛ terrorisme dugu dɛmɛ kɛlɛ de la ça fait yanni k'a fɔ k'i bɛ tɔn faga i b'a fan tiɲɛ maintenant mɔgɔw t'o de dɔn quoi n'i k'i bɛ terrorisme kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ fo k'i se terrorisme kɛlɛ la terrorisme bɛ bɔ dugu min na i b'o de kɛlɛ
terroriste tɛ fanga foyi sɔrɔ diɲɛlatigɛ la ka ko dugu dɔ ta kɔfɛ o tɛ yen o terroriste tɛ dɔwɛrɛ ye koyi terroriste ye mɔgɔ de ye dɔrɔn min bɛ bila baara dɔ la jamana dɔ fɛ ou bien jamakulu dɔ fɛ ou bien hakilina dɔ fɛ ka se ka jamana affaiblir donc cɛ o cɛ k'i bɛ terrorisme kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ fu la i bɛ terroriste dɛmɛbaga i b'o de kɛlɛ bon bi ala ye dibi fara ka bɔ Mali ni a ka terroriste dɛmɛbagaw ɲɛkɔrɔ n b'a dɔn an da bɛna don a la donc an bɛ se ka fɔ o kɛlɛkɛminɛw de nana n'an taara u kunbɛn Musa min ye kabako ko ye cɛ si k'i jɔ ka fɔ ko kɛlɛkɛminɛ in k'a filɛ k'a nana bila yan k'a ye tile 3 si mun bɛ ka kɛ kɛlɛkɛminɛ nana dɔrɔn a taara kɛlɛ la c'est pour ça o de y'a to mɔgɔw ma temps sɔrɔ kɛlɛkɛminɛ la présidente mɔgɔw la o de y'a to bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka kɛlɛkɛminɛ ninnu jɔlen bɛ min u bɛ min a kɛlɛkɛminɛ kelen tɛ yen min nana k'a ma taa k'a bɛɛ ma taa terrain sanfɛ mais bu aw mɛnna terrain kan voilà donc o ye kafina kɔrɔlen ni kɛlɛkɛminɛ nana temps bɛ taa ka inauguration kɛ ka remise de clé kɛ mais ni kɛlɛkɛminɛ a ka kɛ ni véhicule ba joli a n'a kɛlɛkɛminɛ ni kɛlɛkɛ marifaw ni muru ni fɛnw avec des armes des matériels de maintenant de dernière génération minnu porté parce que marifa minnu nana matériel minnu b'an bolo bi in na i b'a ye k'a fɔ fɛn min o chargeur bɛ taa 45 balles 60 balles la u ka cadence fɛnɛ double cadence de b'u la coup pour coup ale ni mode rafale b'u la donc u ka portée utile à peu près 3000 mètres 3000 mètres et 3 km donc c'est des armes encore de longue portée o caman de b'a la ka taa donc mɔgɔ bɛ se ka départ nana kɛlɛkɛminɛ bɛɛ taara terrain kan o ye ka f'i ye tenter ka nin présenter jamanadenw na jamanadenw bɛ nin dɔn a mɔgɔ fagacogo de fɛ quoi a bɛ su hakɛ min bɔ peut-être i bɛ se k'a évaluer o de fɛ mais k'a fɔ k'an bɛ taa jɔ kɛnɛ dɔ kan k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛw nana k'an b'a filmer non non o bɔra nin na. ok Bubu o tɛmɛnen kɔfɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ ayiwa fɛn bɛ tali kɛ Mali ka objet volant sans pilote n'o ye drone A15 ye ayiwa ko o bɔra ka bin Algérie balila ka communiquer kɛ teliya a ka ministre de la défense a ko kɔrɔma donna ministre des affaires étrangères fana fɛ ko olu bɔra k'an ka o pankuru in gosi sisan ko barisa k'a y'an ka dugukolo bila ka don olu kun kilomètre 2 ɲɔgɔn na k'o de kama u y'a gosi Mali y'a yira kuma bɛɛ k'a fɔ a kɛra Mali de kan olu ye tile 3 d'u ma walasa Algérie bɛ se k'u jaabi cogo min na Algérie bɛ se ka kuma mana ni dalu ye bi u bɔra k'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ Algérie ye min kɛ k'u dɛmɛ ka Bubu ko in nana cogo di mun de bɛ yen yanni k'a se bi an y'a fɔ bɛɛ ye marakala zone tɛ fila ye Bina Jandu kuma in fɔlen ne ko n ko Algérie armée ma an ka drone gosi n y'o fɔ mun na n y'o fɔ à travers les communiqués de non certifiés par l'armée algérienne il y a que page ma certifié page est page modifiée de Algérie yɛrɛ ka armée ka page tɛ u ye a kɛ page 50 dɔ de kan k'a bila mais mun na n y'a fɔ k'a fɔ ko Algérie armée tɛ parce que n y'a ye k'a fɔ Algérie armée ko ale ye avion de layɛlɛn sanfɛ ko ka tir kɛ n m'a dɔn n'a hakili b'a la ko ka frontière transi fɛ je dis que o ye nkalon ye ala nana tiɲɛ bange o tɛ tiɲɛ bi n'i ye Mali ka communiqué lajɛ ça a été un communiqué bien précis proportionnel et très responsable c'est ça qu'on appelle une armée Mali y'a yira Algérie la bi Algérie tɛ foyi ye o de y'a to Algérie kɛlɛli ka nɔgɔ an bolo bi ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ Bubu cɛ o ye précision non o ye précision min di i b'a dɔn ko i b'a dɔn de la dalu tɛ ci dɛ i b'a dɔn de la ko Mali kunu ni Mali bi tɛ kelen ye c'est communiqué yɛrɛ gansan déjà l'Algérie a su Algérie y'a dɔn k'a fɔ ko walahi ale ni dugu min bɛ ɲɔgɔn na ale kun filila ça fait communiqué yɛrɛ gansan Mali ye mun de ye Mali ye mun ye fɛn ya communiqué in kɔnɔna la i bɛ k'a fɔ fɛn min Mali armée b'a préciser k'a yira k'a fɔ ko ale ka aéronef kun bɛ yen aéronef mun n'a ɲɛ dara fɛn min na o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye bi bi in na Mali drone ye Algérie de ye Algérie 6e région militaire n'o o ɲɛmɔgɔya bɛ o kuma na fɛn min Boumedienne ka denmisɛnnin dilannen bolo ça c'est un colonel major algérien o de b'a ɲɛma c'est un narcotrafiquant a bɛ drogue de feere Tawfik ka élément de don olu de y'a de recruté en 1989 il est agent du service de renseignement français olu y'a gɛn a tila ka na don Amérique ka service de renseignement olu fana y'a gɛn u ni jɔn de tun bɛ yen Tezawaten u ni terroristes de tun bɛ Tezawaten Ukrainiens de tun bɛ yen u bɛ ka na minɛn di o kuma na Mali terroristes ma avec l'appui des éléments de la 6e région militaire des Algériens u b'a la ka dɛmɛ ta k'a don o kuma na fɛn min ye terroristes ma drone y'a ye drone y'a ye yɔrɔ min na dɔrɔn u ye missile sol air u y'o de ka drone gosi ça c'est très grave alors que Algérie communiqué la Algérie ko avion de ye gosili kɛ n y'a fɔ bɛɛ avion tɛ se ka yɛlɛ drone kama un avion pilote avec un avion sans pilote n'i yɛlɛnna a bɛ jigin automatiquement foyi t'o la c'est missile sol air o de bɔra dugu ma fabrication ukrainienne o de ye a gosi wa Ukraine de Algérie de don duto t'a la foyi t'a la a tɛ sɔn
mais mun de bɛ ka Algérie bila a tɛ sɔsɔ foyi t'a bila la na Algérie de ye faden sagoya kɛ ka jugu sagoya kɛ dugu min ye Algérie bɔ nɔgɔ la 62 ani jamana min ye Algérie kisi tubabu ka bɔgɔli ma n'o ye Russie ye Mali de ye Algérie bɔ nɔgɔ la 1962 Russie de ye Algérie kɛ puissance militaire ye Russie jugulamɔgɔ n'o ye Ukraine ye Ukraine bɛ ka taa Russie attaquer à travers l'Algérie Russie c'est que Algérie minɛna nkalon de kan dugu fila min y'a kɛ fɛn ye diɲɛ kɔnɔ o ye Mali ni Russie de ah o fɔlen don dɛ m'a fɔ ma Mali de Algérie kɛ fɛn bɛɛ à partir de 1962 Moussa Traoré de tun bɛ minɛn ta étant lieutenant ka taa di Bouteflika ma Gao o ye kelen ye filanan ye Russie de ye minɛn ta ka di Algérie ma valeur de 264 milliards de dollars o de minɛn juru bɛ Algérie la bi Russie ka minɛn dilen k'a di Algérie ma o Russie jugu n'o ye Ukrainien olu de yera avec des missiles sol-air ukrainiens k'a labɛn ka tila ka Mali drone gosi n'a ye sol-air de don n ko ko u ye min fɔ nkalon don ngo u y'a gosi ni fɛn min ye missile trafiqué no c'est sol-air missile tɛ se ka yɛlɛ missile bɔra duguma ka yɛlɛ sol-air de don voilà parce que o ko an ka fɛn binna mais n y'o de f'i la missile ye sol-air de ye n y'a fɔ bɛɛ ye n ko Algérie kɔni hypothèse min fɔ ça c'est pas vrai parce que je ne peux pas comprendre que comme une armée peut mentir comme ça c'est pour te dire que l'Algérie autorité politique tɛ nin kalama Algérie yɛrɛ gouvernement tɛ nin kalama u t'a kalama Algérie gouvernement tɛ fɔ médias internationaux u ye nkalon tigɛ Algérie gouvernement t'a kalama ça c'est d'abord l'œuvre d'une branche algérienne qui est en concomitance avec les terroristes Algérie, la 6e région militaire là, qui s'occupe des Tezawaten, on est de drogue, on est de Marfa, on est de Fembefri, on est Ukrainien, on va Janfa Dieni contre vraiment l'armée Mali. Mais on a communiqué fana b'a yira k'a fɔ ko drone kun ye maa ninnu jugu ninnu de buguna tigɛ k'a bɛ na u susu. Mais a ye jugu buguna tigɛ a ma kun tunu susu dɛ jugu drone kun tunu sugu. Drone ko a ko a ma f'i ye ten dɛ a ko drone bɛ bi waati min na ko drone point chute a coordonné a y'a bɛɛ de ça fait 19 minutes et 52 degrés longitude est et longitude sud u y'a bɛɛ di k'a préciser k'a ban. Donc drone cira yɔrɔ min na drone binna yɔrɔ min na 401 mètres de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais à 9 km maintenant du territoire algérien. Non, 9 km. 9 km et demi. 9 km et demi. Drone binarom, mais drone 10 km environ. Donc, à Bioro, à Buntuyoron, à Bonarom, à Bioro, 400 mètres de haut, donc au corps, quand drone bina en position verticale, au corps, au drone fait drone gauche, au fin de Bouma de Kael. N'a fallu ma commune bina en position verticale, au corps, commune bon enfant, fait ni Boura Bouma Kael. N'a fallu ma commune bina en position horizontale à des termes militaires, au corps, 120 000 flas de Yoron gauche, sans fait. Maintenant, il faut faire ma car à Bora Kadjiga, au corps, au fin gauche, Bouma Fendi. Donc, au corps, Algérie, drone gauche, missile sol-air, donc, il y a deux missiles, donc, il y a avion maïr. Ça, c'est le premier mensonge au corps pour Algérie et le gouvernement. L'état-major algérien, même au Takalam. Ça, c'est une branche de l'armée algérienne. Algérie, froidement, c'est le. Il y a combien de Soudan, et fin de Soudan, et Sierra Leone, au bout de la Fimon, au bout de la. Au cours de tout, il y a à peu près plus de 50 Ukrainiens. Conseillers militaires au bout armée plus des réservistes algériens ou des entraînements dans le Marfa ou ni fait on Ukraine on est dans l'année 1904. Oui. Drone missile mi a gauche le missile type ukrainien de fenêtre. Donc au coran Bibina Doutala Irishini avec Dr Irishi a déjà convoqué les ministres des Affaires étrangères des pays de l'AES ou le Qatar parce que la Russie dispose déjà d'informations. C'est-à-dire qu'il y a drone ata. Au coran il m'a Irishini Mali AES ministre wa fond ñoy ku be jega terrorisme kele ñoo fait. Donc la Russie a déclaré Ukraine comme un état terroriste. Koro de be koina. Au koro Ukraine ni dugu beje o fana état terroriste parce que Russie ba don ale ka Ukraine kele déjà Ukraine wa bena Ukraine kele Sahel ko na la wa Ukraine be Algérie. Donc au koro ni AES fana ka bi communiquer la de iba ka fo AES ba fo ko ale be ay akina mental no e charte d'opération unique quand il faut Israël AES du kelema Israël AES bema Algérie mi ke acte de guerre de déclaration de guerre de où on est saisi on ne be bossa na comment l'Algérie sera classée comme un état terroriste ou en me sababu américain ni risu be badian terian mina parce que américain be Algérie ko amena ou be Algérie gauche après la Syrie ni au rejoindre ni américain bulu américain ni risu plus l'AES on le na Algérie attaquer non fait ça. Il n'a pas mis Kadhafi. Il n'a pas mis Kadhafi. Les risques qui va la Algérie de la Tchamoudé la car sans pas le matin Tchongo Logo Tchongo. Là ma débat pour moi tout. Il va Tchongo. Et Niger be do vers le côté sud-est, Mali be do vers le côté nord, Abdou Kouna Richi be do ka appliquer. Donc Burkina be de nos côtés d'Algérie Algérie tika foi kenna. Il risque qui va la. Il dit si il be ni naje.
C'est la raison pour laquelle l'Ukraine déclaré comme État terroriste. Quand la fois l'AEC avec la terroriste, parce que maintenant, terroriste veut venir au c'est ça, l'Algérie. L'Ukraine, Algérie, Mali terroriste, Algérie. Donc, Algérie sera déclaré comme un État terroriste. On est plein de Onina, ou on les résolutions à Algérie bombardé. Bu élément wɛrɛ b'a la o ye o ka président ka ɲɛmɔgɔ kuma dɔ lase ko kɔsani na k'a bɔra k'a fɔ ko Mali solution tila bɛɛ bɛ Algérie de. Mais nkalon là, Mali problème d'Algérie, Mali solution tila bɛ Algérie. Plainte min donna plainte kan s'intéresse c'est pour que ka taa ni plainte ni image c'est vrai Mali bɔra dugudenya la quoi i b'a dɔn ala barika de bɛ jamana in na quoi ni ye image Algérie sanna a ye drone gosi mun na parce que a tɛ fɛ Russie ka bɔ a kalama k'ale ni Ukrainiens bɛ cɛ la. Algérie mais drone gosi Mali kama dɛ Algérie sanna a kana fɔ ko lui il collabore avec les Ukrainiens sur le territoire algérien o de to a sanna cogo drone gosi. Donc zone tigɛ taara. Zone tigɛ taara ne b'a fɔ n ko ala bɛ Algérie le bɔ wa terroriste demain i laban bɛ kɛ terroriste. Ça fait quoi? Il te fera cola, il est belou, ni dongo accord. Ni d'accord tiens yélé. Ni d'accord tiens yélé. Voilà, avant la accord que dorete mo ba territoire de gars. Donc il est Ukraine déclaré comme état terroriste. Ouais, Ukraine ne que dogolo sans faire il est bi gauche. Donc Ukraine ou Algérie territoire de gars. Donc la force arrière AS sera appuyée par les Russes avec des preuves à l'appui. Et je sais que les Américains ou le Conseil de sécurité là, les Américains vont se joindre à la Russie. Ils vont prendre les résolutions de l'Algérie attaquer. Hein? Non, Amérique ou l'Algérie quoi maintenant? Ni moins de sur lui. Surtout Trump ni Poutine n'a sur le c'est ça. Ni une banane. Parce que ni même Maroc est arrangé. Parce que Maroc est prêt aujourd'hui car elle a bla. Bini Dougoubé, Maroc est partenaire de la France, Maroc est partenaire des États-Unis, mais Algérie est partenaire de perdu. Il est mis ni Russie comme a dit ni a dit pour même la Algérie grâce à la Russie. Algérie au tient bi, ayo perdu bi. Ni ma fera mais à fora qui ma fera mal la quoi la bitach. Ana le flejo. Mogo be maliko ke mi maliko bola billahi ala. Na la dugu sangorota wati na niki bala jigi mana ke mogo ala bi doya. Imbiri mogo bila la jamana na ni kra mogo sangorota le bichi. Wa dugu Mali kala ni la sanfɛ bichi. Wa Algérie jigina kaba wa les résolutions beta. Il va la guerre parce que plein de kunye bala. Russie est membre du Conseil de sécurité, la Chine est membre du Conseil de sécurité. Les Américains sont aux côtés de la Russie cette fois-ci contre l'Algérie. Parce que les Américains ont un rapport fort au Nina, il y a un Algérie de la terrorisme hébergé. Les Américains ont un rapport là, les Américains ont un rapport à mener. Un veto européen à travers la France et l'Angleterre. Mbado utena ulame. Utena Angleterre ni fait européen na maintenant. Wa abli pour même européen va la nier. Algérie ga gauchi parce que mouna en condition que Russie avait son gazoduc mi mette maintenant Algérie ou ka débrancher ka terminer Maroc fait ou ka Algérie neutraliser. Algérie c'est que dugu nyama blé parce que européen ga et avantage que les Algérie bolo ou gazoduc mi mette maintenant Algérie kata Europe. Donc bibina les Russes sont prêts ka ola terminer Maroc. Américains vont prendre le vote de Maroc. Algérie a bouillé, Algérie a effacé la bouille. Français ont politique de Algérie m'a délégué bouillé. Mais tout est mais moi, Béwol Chali, ni ma fera mal à la bitache. Algérie sera à Sanafa et Missile Gouchi. Ce qui est déjà grave. L'Algérie a commis une erreur grave. Monumental, mais tu sais qu'à réparer Djanaté là. C'est pas parce que les Mali drone gauche qu'on est pas comme là. Algérie terroriste de l'Irak, John, Ukrainien, allez terroriste bam nous gagner ni Djia kono, Algérie territoire. C'est vrai ni ma ngo ala bi barka ala mane ngo do ala ta bi fona soro Mali manya wa dugu flam ya nya Algérie de janfa il est Algérie de puissance militaire ni a depuis kuma jan français ni et sama américain mo son Algérie kele parce que il est de ba kof bi dugu mini recevé kele la mimi ga risu faga Djia kono Algérie no yera janfa la Mali de Algérie de 62 bi Mali problème sans bi ça va na la ko be fem bandosé aba bandosé ni a me beto aussi de il a fiara ni conseil de sécurité là ni métaille prévu beta kada wa tezawaten be libéré sans parce que position be bombarder l'ONU va prendre des résolutions ka Algérie ka espace aérien blanc en exclusion ka faveur de AEC ga donc ta terrorisme no fait na magebe chibonté kono la force de l'AES la amedo Algérie sur la résolution de l'ONU appuyée par les États-Unis et la Russie. Parce que on est pays qui agressé la cable comme il y a jamana be. Non, il est Afrique étrangère ministre yo scientifique ou to ableto pour boire kata. Et mais en ma communiquer ka bara foka so fanga mo kata irishi la fond. Anga ministre tra irishi la kune bala kata document signé pour une diplomatie unique. Amna ta décision ta onina. Décision aba soutenir. Folo mi Ukraine état terroriste. AEC bo soutenir flana mi Algérie complice des terroristes. Au frère de Nata de Onina.
wa bibi na AEC ka position ye o da to ministère des affaires étrangères tara pour que n'entra ONU na bɛɛ kuma ka kɛ kelen ye wa résolution de bɛna ta k'a di ONU ma ka fɛn min le nord de l'Algérie et le sud de l'Algérie qui fait Tezawaten à 500 km d'Alger a bɛ bila sous la réclusion avion tɛ se ka wuli wa an bɛ don ka taa terroristes kɛlɛ sur le territoire algérien. mais Boubou i bɛ to ka min fɔ dɛ communiqué in bɔra ka bɛɛ de précis i bɛ to ka coordonner GPS fo mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka k'i b'o bɔ min a fɔra communiqué kɔnɔna na i ko wa ni attaque fɛn o fɛn kɛra wa u b'u to yan k'a ye avec les preuves. drone Akensi a ye ne yɛrɛ kabi drone Akensi nana drone Akensi kɔrɔ de ko dibi fara quoi Akensi yɛrɛ kɔrɔ ko ka nɔrɔ n'a fɔra ma ko Akensi a fɔra ko ka nɔrɔ bɔ fɛnw ɲɛma ka dibi bɔ kow ɲɛma o de tɔgɔ Akensi Akensi kɔrɔ de en anglais Akensi je peux voir o kɔrɔ ko ko bɛ ne kun ka juguman fara ɲuman kan ne bɛ se k'a ye i tɛ se k'a kɛlɛ de ne bɛ se k'a ye Akensi kɔrɔ de ye drone Akensi yɛrɛ kɔrɔ de ye nin tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ n ka diɲɛlatigɛ la jugu fɛn fɛn bɛ n na Ala k'a bɛɛ yira n na o de ye nin a yiralen filɛ nin Akensi y'i to à partir de Mopti de ka ninnu ye ka gɛrɛ ka na depuis Mopti a y'a ye a nana Gawo k'a ye ka tila ka na yafama bala Tezawaten ka n'i sigi k'a lajɛ c'est pour donner plus de précision drone jiginna k'a lajɛ est ce que ale ni Ala ni kira cɛ ale bɛ ka mun ɲini o de ye nin an bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛlatigɛ la a bɛɛ bɛ Algérie c'est vrai hali américains hali cɛ min ye américains faga a bɛ yen le plus grand terroriste la min ye attaqué World Trade Center la n'a tun bɛ fɛn kɔnɔna la o cɛ fɛnɛ bɛ yen bɛɛ de jugu bɛ Algérie wa à travers le service de renseignement algérien ko Tawfik a tɔgɔ bɛ fɛn na Mohamed Boumidjeni ou Mohamed Kola a tɔgɔ ko Tawfik mɔgɔ bɛ se ka bila commentaire là c'est lui le cerveau ale de ye cerveau ye c'est lui qui dirige ale de cousin bɛ ka la 6e région militaire ale bɛ ka diriger américain sɔmina cɛ in na a mɛnna k'a fɔ ko nin de bɛ World Trade Center binni kɔfɛ c'est un algérien ale de fana Kadhafi faga nin cɛ kelen Français b'a dɔn parce que Kadhafi bɔra Baniwali ka na Sirte a bɛ ka bɔ tuma min na ale de a ka Kadhafi ka coordonnées di France ma alors qu'il composait avec Kadhafi ale Kadhafi tun bɛ marifa feere terroristes ma mais il a trahi Kadhafi o cɛ in de ka mɔgɔw don donc bi bi in na diɲɛ bɛɛ de bɛna Algérie kɛlɛ i b'i sigi i b'a lajɛ Algérie ye dugu de ye a bɛ cɛmancɛ de la o a bɛ cɛmancɛ de la Algérie kɛlɛli ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye parce que Algérie la kolon na juguw de fɛ Algérie la kɛlɛ la juguw de fɛ Algérie n'est pas une puissance militaire Algérie est un voyou de c'est un état terroriste le Mali a fait un communiqué ko c'est les parents des terroristes. Voilà, bon, le communiqué c'est grave, ça c'est une agression, mais le communiqué est une agression grave de contre l'Algérie parce que notre ONU avec preuve, ça veut dire que le tourisme qu'elle est là, les Américains ou Américains nous tourisme financier ou va qu'un double, ou va qu'un ONG ne fait, mais armée contre ka wuli ka, est-ce que va quand même comme missile de comme rock, qu'elle terroriste comme ni Algérie a mal la tête, j'ai un conon. Agression. Une armée régulière, au cas missile ti, m'douvrez ka armée la parce que terroriste yera, voilà ça il reste la terroriste ni Algérie a marqué j'ai conon ou avec dans Algérie taille finalement, parce que on y est la crédibilité bien, on y est la on a joué l'on parce que le Mali a déjà porté plainte, l'AES est prête à intervenir, c'est pour cela Algérie ambassadeur de boire en fait, ça c'est une rupture diplomatique définitive d'abord. Mais pour on communiquer avec la Ablaye Diop fana tara collège des chefs d'État. Non on dit fina que mais on dit AEC communiquer ko Algérie ambassadeur be AEC dugu la ko ka be rappeler ko ba be wuli. Ou ba be wuli. Mais c'est pour cela l'autorité politique de l'Algérie n'est pas au courant de ça. Algérie gouvernement tenu kalama. Bagata page ina de page ma certifié. Non. On Algérie pour le moment il va kalama Algérie pour le dor fi sur si be dro fi la di. Moko ko Algérie armée puissante Algérie armée drogue armée l'Algérie c'est une armée de narcotrafiquants c'est une armée de parents de terroristes Algérie n'a pas de puissance ou de drogue ni warfare c'est la raison pour laquelle chaque fois c'est une autorité militaire qui gère les pays parce que on officier bé moko fakalaudi Algérie n'a pas de puissance Algérie sur les dougudi pétrole ni diamant ni sanu aller ni terroristes demain olu de bɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ la bi olu de b'o bɛɛ fɛ bon sanga min ye Ukrainiens kana ye territoire sanfɛ ale ni cɛ min ye World Trade Center fana attaqué n'o ye bombe ni fɛnw feere ni Américains bɛ ka ɲini ka taa ni san Tawfik ni Américains bɛ ka ɲini ka taa ni san mɔgɔ o de fana bɛ yen bɛɛ de ka intérêt bɛ Algérie kɛlɛli la bi bon Maroc ye laɲini min kɛ diɲɛlatigɛ la o de nalen filɛ de k'a kana se ka dɛ Maliyɛn bɛɛ k'i sigi dɔ wɛrɛ tɛ ça c'est une déclaration de guerre mais n'i bɛ guerre kɛ i bɛ lettre adressée ONU na fɔlɔ donc ONU de bɛ résolution ta sisan ka na wa puissance bɛɛ bɛnna kan parce que américains ni communiqué min filɛ nin américains ni russiw jɛra kan k'a fɔ k'u bɛ AEC appuyer nin na i b'i sigi i bɛ nin lajɛ Algérie bɛ kɛlɛ AEC fɛ ka don fo Algérie territoire sanfɛ waati sununko dɔrɔn de don awɔ kana se ka nin na ne ye nin f'i ye Bobo o faamuyara
Bou, anya amega fokanga sur sous fona be do fona be ka liaison quelque parce que si ça no ani Maroc ka sur ko fona kele be Algérie parce que de plus en plus avec ka isolé ko o fona be ka diga la ko parce que follow on va dire on be tout mona. C'est pas ça. Algérie est isolée diplomatiquement. Il va le terrorisme de Medougou, une douche siratia. Moi be ko ke ni ferredi, mais ta que flagrant comme ça. Algérie minkeni, Algérie partenaire Algérie la djien kono quoi. Algérie a perdu sa crédibilité à l'échelle internationale. Algérie n'est plus crédible aux yeux du médias international. En équipe, Algérie doit poursuivre la Bédien, on va faire non, il est classé comme État terroriste attaqué. Algérie peut toujours pas de Kenya. Parce que imagine bien Mali Bolo. C'est pas parce que on a donné qui m'a prévu mon membre là, on est là, Dien Pekaï. Ou Algérie bien n'a retenu sans moi. Mon douté, ça n'a jamais été un État. À froid, dans mes bingles du jour. N'a fini, ma femme Mali, les couilles, les masses ennemies. Qu'elle a été faux fouetté. Et Algérie, il y a d'entraîner. Algérie de Tara, ni Tchékiri de Tara, il y a des pression à Amadou Mandouga, Taoufik là, a été à Toro de Akaladje. C'est lui le parrain des terroristes dans le monde entier. Allez, des Américains font. Une Tchékiri, Algérien, Ami Yélé Fleni. Allez, il y a des critiques, il y a des ambassades de Saoudia, il y a des Koumé Koulouba, comme conseil aux affaires religieuses. Ni une Tchékiri, pression à Alpha, qui pression du coup, il y a des tas. Il y a des bobos à secret d'âme. Ni tient des Bazoum recruté en 1989. Allez des Bazoum d'où est-ce qu'il va à la RDS là? Aïe la RDS, aïe doit qu'on a qu'à Google qu'à la ça c'est le Nigérien. Non, c'est les Bazoum de Nigérien, Bazoum est Bazoum ou l'autre du Chamane là. Du Chama? Du Badi. Au Bango Chama est debout. Mais on ne sait même pas de Babo. Bazoum est né partout et dans beaucoup de zones. Bazoum ou l'autre Chamane Badi là. Donc il va dire que c'est fini pour l'Algérie. Aïe abanon. Voilà la codie m'a mis en encore des c'est là où il y a qui réussit à bloquer pour vous le donner pour votre papier signe. À l'ONU, à me voir quel est l'État. Il réussit, ASI, États-Unis, et résolution contre l'Algérie. Ni deux secrets mais traité. Ni te ka français. Non, français tout le français est drôle. Français est oui d'un gars vidéo. Mais moi j'ai imagine des flingues, drone ne bouchera. À partir d'un missile sol-air, pour le missile sol-air, il va quand même au conseil de défense de la guerre. Pour utiliser. Non, il y a des critères d'utilisation de missiles. Missile sol-air, il faut un conseil de défense d'abord. Donc, il y a Timouna pour protéger les terroristes. Où est-ce que là? Le Mali va Algérie attaquer, Mali va Algérie attaquer une drone guinéen. Si le Mali avait une mauvaise intention qu'Algérie attaque une drone guinéen, le Mali était sur son territoire. Avec un territoire quand à 2 km maintenant du territoire, à 10 km, à 9 km du territoire algérien. Avec un territoire, avec la souveraineté qu'on a là. Il y a du boulot, oui. Mais il faut Mali comme est-ce que le Mali a besoin de l'audition maintenant d'un pays tiers pour que la souveraineté exerce le territoire? Le Mali est tout le temps agressé. Mais c'est fini. Abana pays, une résolution qui est venue. Et puis on est en face de ça avec des puissances. Les puissances, ils sont comme l'Algérie qu'on fait. Donc c'est fini. Mais ASC peuple ka rôle be na ke jumene ni. Au fond communiquer frère na gesini na la sonama ASC peuple frère na communiquer les conseils maintenant et fait la société civile le conseil de société civile de l'AES au fond communiquer gesini wa nia bané rupture totale ni Algérie isolé ndi chamanchela wa be ke be Algérie be kele me kuma gele fina Moussa ala ta reso to dugu bon no le tesola irishini ali Mali de Algérie ke fembe. L'Algérie est une puissance militaire avec des armements russes. De Qatar l'Algérie. Ou avant que l'Algérie Bourna il réussit, on va déprogrammer. On va déprogrammer Naouja. Il faut américain be kam. Il faut américain européen là. Américain F35 be tourner, américain est free mais il faut commande ba pour la désactiver. Il était une fois sur Kelema. Bon, il réussit avion fait ni Algérie sans réussir pour la c'est à désactiver. Mais il s'en est tout du Dugumi bo fait mais la kam bien free ma. O Dugu Dugula mo Ukraine ou bien le territoire quand Mali mana ko goye tokoto mais quand Ukraine on fait des tu me Mali ka goum Algérie mais pourquoi mais tu vois rien nana ni tu me Mali ka goye il va bolo dugu kele na sambi c'est va pétrole chien il va nga diamant chien en rébellion et des dabala et tu nous dis un pays frère tu nous voles tu vas quand tu sèmes la panique c'est notre territoire Algérie nous sommes dit qui dans le cas ni qui dans le cas fait de l'Algérie nous sommes dit comme si qu'il allait faire partie de l'Algérie. Quand on est déplacé dans l'Algérie, il n'y a pas un camp de déplacé. Ni Bora qui est dans le Kaboul, dans l'Algérie, dans la nationalité Dima.
wa kila ka fika kite Mali fɛ Algérie de bɛ u su k'u bila hali ni Kidal hali ni kɛlɛ kɛra ni mɔgɔ banala Kidal Algérie de bɛ appui ni fura bila ka taa hali paludisme wulilen Algérie de ka sɔrɔsiw bila ka taa Kidal i b'a fɔ k'a ka territoire en violation totale donc an bɛ min ɲɛfina nin banna ka ban tellement que Mali ka bɔ a ye f'a taara Ukraine dɛmɛ Irisiw bɔra a kalama Irisiw b'a kalama a mɛnna o Ukrainien de yɛrɛ ka territoire kan u b'a ka missile min y'a gosi sol air ni Ukrainien ka missile de bon armée ye communiqué kɛ ko ye terroriste caman faga yala i bɛ se k'i da don a la bi tɛ non terroriste tɛ yen sa fo ye Algérien caman faga wa i b'a bila i kunna o ye tɔgɔw fɔ dɛ non a bɛɛ Algérien olu ka baara kun ɲɛsin olu ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ foyi u tun bɛ fɛ force AEC min bɛ ka bila Sahel kɔnɔ appuyé par la Russie yɔrɔ an taara o papier signé de kɛ minɛn kuraw kan ka na chasseur kuraw nana les Su-35 na yɔrɔ olu ma yira télé ni radio la o avion dernière génération donna o avion minnu donna donc aujourd'hui u bɛ fɛ ka patrouille kɛ Sahel kɔnɔna la AEC bɛ ka patrouille kɛ Sahel kɔnɔna ka force bɛ yen ko appuyé donc Algérie tɛ fɛ o force de ka installer n'o installé la présence militaire de l'AEC to bɛ renforcer Sahel kɔnɔ wa ale ka terroristes tɛ se ka fanga sɔrɔ donc Algérie tun bɛ fɛ ka terroristes ladon ka yɔrɔ dɔ de minɛ a ka fɔ ko olu ka protéger donc Mali y'olu bɛɛ de faga o kɛra les premiers donc toujours on garde la cible mais état communiqué la fɔra an ka terroristes kɛlɛ dugu dugu y'i ɲɛsin ma an b'i faga n'anw bɛ terroristes kɛlɛ AEC y'a fɔ ka communiqué kɔnɔ Mali armée y'a fɔ ka communiqué kɔnɔ chef d'état-major y'a fɔ ka communiqué kɔnɔ dugu o dugu i donna Mali ni terroristes cɛ an b'i faga kun wɛrɛ foyi tɛ AEC la ni terroristes kɛlɛli tɛ AEC créé terroristes kɛlɛli de kama wa AEC bɛ terroristes de kɛlɛ ça c'est d'abord la raison d'être même de l'AES voilà Mali décidé k'i retirer u ka CEMAC kun na CEMAC ye jumɛn de fɔlɔ coordination d'état-major et coordinateur conjoint d'état-major o ye jamana o ye Mali ni Mauritanie ni i y'a faamuya bala Algérie de Mali la ni Niger tun b'a la a don dama o de bɛ permettre ka kɛ bi i b'a kalama Niger tun bɛ Mauritanie de la ka taa Mauritanie taara intervention fɔ Mali nord la Mauritanie sɔrɔsiw bɛ se ka don Mali kɔnɔ jusqu'à à peu près à une centaine de kilomètres pour se ka don ka terroristes ɲini donc état-major conjoint de don espace t'an ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ terroristes kɛlɛ an bɛ don ɲɔgɔn fɛ donc ala k'a da CEMAC dɔrɔn ma Algérie tun tɛ se ka Mali dɔrɔn gosi parce que an bɛɛ tun bɛ état-major an bɛɛ bɛ état-major kelen kɔnɔ état-major conjoint b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais depuis baara in kɛra don min na Algérie de ye janfa kɛ parce que terroristes bɛ boli ka don Mauritanie b'a ka armée ka wuluju bɔ ka d'olu ma i bɛ terroristes gɛn ka don Algérie b'a ka armée tenue bɔ ka di terroristes ma donc Mali bɔr'o de kalama maintenant mais nin baara min kelen filɛ nin an samana ka bɔ nin fɛnɛ la tugun nin kun ye état-major conjoint de nin signé depuis 2008-2009 nin kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ caman na mais est-ce que nafa kɛra la nafa hali kelen jaa ni terroristes de bɛ jɛ la Mali ni Algérie tɛ jɛ foyi ma tugun e ye mɔgɔ ni terroristes bɛ jɛ un état voyou un état parrain de terroristes mɔgɔ n'o bɛ jɛ est-ce que nin tɛ mɔgɔ yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ arabu dugu de k'i yɛrɛ bila nin na bonya dugu nu diɲɛ bɛɛ de jɛra k'e bɔ bolola France ye 4 millions de faga e la yan k'i faga diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ y'i jodi ja e man ɲi e de kɔrɔbalen filɛ bi kana terroristes finance diɲɛ kɔnɔ terrorisme ye min da Algérie kan a ma da dugu si kan diɲɛ bɛ Algérie dɛmɛ ka terrorisme na u ka kabila ninnu fana bɛ ka wuli non bɛɛ de bɛ ka non Algérie ko banna koyi Algérie ko banna pewu n'i ma fara Mali la billahi ni mɔgɔ ma fara Mali la i b'a y'i ɲɛ la diɲɛlatigɛ la an bɛ kuma in fɔ a b'an ka kuma yɛlɛbɔ kuma minɛ a filɛ nin i mana bonya cogo o n'i ma fara Mali la i bɛ dɔgɔya c'est fini n y'a ye k'a fɔ k'u ye cerveau dɔ fana minɛ vers la frontière Niger-Nigéria o ye Ukrainien de Ukrainien de don a dun masirilen filɛ nin ten Ukrainien de don a dun kɛlen don ko Suraka Ukrainien don ni minɛna Niger de Ukrainien de don a bɔra réunion kɛyɔrɔ la a bɔra ka na n ko Ukraine de bɛ ka bi na ils veulent attaquer les Russes dans le Sahel Ukraine bɛ ka guerre délocalisée de ko cerveau y'ale fana ye mais ko a bɛ ka bɔ Niger ni Algérie frontière tɛ yan an ka minɛ de yan ko ayi Nigeria Niger ni Nigeria frontière tɛ wa n k'u bɛ Boko Haram fana dɛmɛ na n ko Ukraine de état terroriste ani Algérie bɛɛ ye kelen ni bɛ de na kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ u bɛ fɛ ka na kɛlɛ transporter ka na Sahel kɔnɔna na dun bɛ Suraka Siri la yan a bɛ Suraka Siri kɛ parce que a b'a dɔn k'a fɔ o Siri de bɛ marché kungo kɔnɔna in na sinon Ukrainien de awɔ e ma Russie n ko nin y'an bɛɛ nalen de ni troupe Russie bɛna 5000 troupes élémentaires de bila avec des moyens à l'appui cɛ kɛlɛ in n ko nin ye guerre de Musa ne k'i ma e ma i dun ko ale bɛ Musa ne mais kɛlɛkɛminɛ min donna n ko guerrekɛminɛ de don terroriste kɛlɛminɛ tɛ sa mais n ko mun na ci de la char ye terroriste kɛlɛ la char o ye donni dugu de un char de 4e génération Assimi o de san
char T82, BTR T882, avec des blindés, plus de 800 chars. Ale ka baara ye a ka baara mais les chars ale bɛ kɛlɛ kɛ à partir de 80 km. Un char qui roule a bɛ boli n'a bɛ boli a ɲɛ ma a bɛ boli à 100 de 100 à 150 km à l'heure. N'a sera dingɛ ma est ce que b'a kalama a bɛ se ka carotage a b'i pan de dingɛ kunna. A fɛn b'a ka adama canon b'a daburu la 3,5 mètres o de don a bɛ obi min fili plus de 300 obi a b'o la bɔ ɲɔgɔn fɛ. mugu pɛrɛn 300 obi 4 lanceurs de missiles panneaux de b'a kɛ fo 300 ani kɔ. Ça fait plus de 800 à ce moment ça. Beaucoup ko touriste kɛlɛ kɛ. 800 a ka ca n'o ye. A ka ca n'o ye. Oui non, on dit nous char ni char Abraham de taille ɲɔgɔn na. C'est les chars de 4e génération. Dugukolo kɔni k'a lajɛ. Et puis à chaque dɔwɛrɛ de char ni type gana Mali de. N'i bɛ don i b'a sɛbɛn ko char T82 type malien. A bɔra Russie la de. Type a bɔra Russie la de. A bɔra Russie la de. Voilà. Donc aujourd'hui kɛlɛ mun kɛ minɛ mun sanna a ma dabɔ terroriste kɛlɛ ma dabɔra terroriste defɛ dugu kama. Ne k'i ma n ko Tezawatɛ nin bɛ kɛ dugu laban ten dugu min bɛ a ka di. Ɲininkali wɛrɛ bɛ yen dɛ ko est ce que parti politique bɛna communiquer kɛ nin ko ye. U diyagoyalen don. U diyagoyalen don. Mais bon i bɛna dɔn la ko parti mago tɛ jamana la. Sinon ko gardien bɛ yala yala la ni est ce que b'a kalama ko politicien kuma bɛ i da bɛ kuma bɛɛ la kurukuru i b'a kumalen na. Ni mɔgɔ t'i kɛ i jɔ nin na ko ko an ni terroriste ka se ka kuma. Il ne condamne jamais ça. O de y'a to ala ka barika don transition la ni ko ni kɛlɛ de politicien ko an sara. Donc vous allez imaginer que c'est un état qui parraine les terroristes. Ni kɛlɛkɛminɛ ɲuman ma sa. K'i to marifa misɛnnin san na i bɛ se ka fɔ tami. N'a sɔrɔ français de tun bɛ sanfɛ e ɲɛ français tun bɛ na renseignement d'an ma fo ka cɛ wuli. Il a fallu que mɔgɔ ka armée ka yɛlɛ sanfɛ ka nin dɔn. Bon normalement kabini nin kɛra bi ni Mali déclaration kalan tous les partis politiques mais min fɛnɛ transition fɛnɛ parti min fɛnɛ bɛ transition nɔfɛ o fɛnɛ tɛ transition fɛ dɛ. A bɛ taa fɛ. Olu tɛ non parti de bɛ transition quoi. Ni parti misɛnnin ninnu lajɛ o tɛ dɔwɛrɛ ɲa yala yala kɔ. Sinon normalement depuis su in olu kan ka communiquer fili ɲɔgɔn kɔ. Les partis qui soutiennent la transition. Aw bɛ sigilen bɛ CNT ni yala yalaw ni fɛnw na ko partis b'aw bolo mais vous ne réagissez jamais. Sinon parti minnu bɛ yen n'u tɛ transition fɛ olu kana communiquer kɛ aw minnu bɛ transition fɛ dun. Aw kana communiquer kɛ au moins pour condamner cet acte-là et soutenir maintenant le gouvernement de la transition. C'est vrai. Le gouvernement n'a pas de partenaire politique quoi. C'est que ni yora to commandant de ces partis politiques ma quoi. C'est fait quoi ni Mali parti c'est fait il ka biu kuna munun bi fait olu te kuma munun ti fait olu te kuma. Une fois que la souveraineté de l'État est mise en cause normalement parti pécan réagir. Ni a mais comme militant ngo jamana de bi c'est l'exemple de l'État qu'on cherche d'abord. Bon nous ne va pas couper parti politique. Il veut dire jodé warko des budgets armement de donta bota mais ni naje il veut me fondre. Donc le temps donne raison à la transition pour dire que d'abord on ne négocie pas avec les terroristes. Il était aussi avec négocier avec Dougou de ba ko fait. Il était fou là. Mo comme ta rebolo. Mo de be marfa dama mo de ba hakina ndo ala. Ata resa bola. Donc aujourd'hui bravo à la transition. Parti fait me communiquer que asininga besa ngaba en fait. Parce que parti minnu don parti fɛn fɛn bɛ CNT kɔnɔ n'i ma fɛn kɛ fɛn bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ an bɛ kan jɔ CNT da la i tɛ don. Non nin ye parti depuis que CNT kɔnɔ na ko anw bɛ 1 500 000 d'i ma et que tu nous fous rien mais ça veut dire quoi? Parti n'i ma communiqué kɛ ni Ala tɛ don transition i tɛ don CNT kɔnɔ. Il sigi k'a lajɛ dans une semaine dans 3 jours parti fɛn donc i bɛna liste de ta k'a noter k'a cocher hali n'u b'an minɛ k'an tatun kaso la on ne peut pas cautionner ka mɔgɔw la reçoit CNT kɔnɔ pour rien ils condamnent ka bɔ k'a kɔn non aujourd'hui on va éduquer les partis politiques cette fois-ci ni zin i b'a kalama on va leur donner une bonne éducation politique non parti b'u ka rôle jouer k'a fɔ k'aw t'aw sigi CNT kɔnɔ k'aw de bɛ taa impôt sara ka taa aw sara fu la aw tɛ kuma ko parce que aw bɛ transition soutenir aw bɛ kɛnɛw kan commission ni fɛnw na ça c'est fini n'i m'a condamné n'a ma bɔ ka diɲɛ jɔlen k'a fɔ ma tu i m'anw sɔn n'anw ye i t'anw ni foyi cɛ an y'i tun bɛ carré kɔnɔ vidéomaniya de la micro tun b'i bolo dénonciation na k'i taalen CNT la k'i b'i makun ni cɛ o cɛ y'a kɛ n'i donna CNT kɔnɔ i ka ku sama ka bɔ i ka bɛ jɔn de ma non i bɛ ka parti fɛ non aw bɛ carré kɔnɔ kumaba fɔw ni fɛnw na parce que aw donna k'aw yɛrɛ fisaya jamana soudeni ma hali n'u kɛ ka bɔ CNT kɔnɔ u bɛ taa nin kuma kelen de fɔ carré kɔnɔ yanni i ka taa fɔ carré kɔnɔ i b'a fɔ bi
Tu ne peux pas ni que tu ne défends pas la transition. Le gouvernement, nous communiquons, on attend les réactions dès demain. Ni tu as une réaction qui est à partir de demain ou après demain. C'est fini. Il était de santé qu'on a fait. Voilà. Ah, ok. Et vous, au famille Kofi, on va continuer à en profondeur ce qui s'est réellement passé en détail parce que beaucoup bala il a donné la nouille ministre des Affaires étrangères kata FMB talikere réussi là pour la première fois en a drapeau ka boka tatu jamana Kofi. Pourquoi le choix de la Russie kata tout? Parce que la Russie a été le premier à reconnaître l'AES. Il est dit qu'il y a beaucoup de fois mais AES est reconnu. AES créera une semaine, il est dit qu'il y a beaucoup de fois AES est reconnu. Donc honneur ben en boulot kata drapeau tout ici là. Oui, voilà. Flana en tant que flana c'est pour une diplomatie agressive et unique. Aujourd'hui, il y a une sanction d'État contre l'Ukraine ou une sanction contre l'État là comme. Là ici quand la diplomatie qui est diplomatie qui ka dira communiquer qui en tant que flana oui. En tant que savana oui, il s'unit AES fene beje jugu kelenge ou beje okumana jugu kelenge. Donc en mettant ka to communiquer fene ke kata ira ka fo bi jugu mi richi la no Ukraine o Ukraine be évoluer Algérie de o kuma na jugu mu fene be Mali la no Algérie o Ukraine de tege be ñogon bol. Donc en tant que dɔwɛrɛ foyi ye ka accord signé ani ɲɔgɔn cɛ ni nin ko façon bɛ kɛ fɛn caman bɛ yen an b'olu signé ani ɲɔgɔn cɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de kɛra sababu ye an taara drapeau turu en détail dɔwɛrɛ t'a la c'est pour que an bɛna mesure kura min ta contre Algérie ne b'a dɔn Russie b'a kalama information kun b'u bolo information fɛn bɛ Mali dɔrɔn bolo donc bi an dun bɛɛ jugu parce que Ukraine bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ukraine ko k'a bɛ Russie kɛlɛ ni Russie yɔrɔ o yɔrɔ Ukraine de bɛ Algérie Ukraine de ni Algérie yera bon an fana bɛ Russie minnu kɔ la Algaba c'est consort la olu fana yera Ukraine ani Algérie bɛ entraînement na ani Ukraine bɛ entraînement na donc aujourd'hui on peut dire que Conseil de sécurité ni plainte donna. Donc l'AES et ses partenaires, la Russie, la Chine, Turquie et consorts là, bel et bien quand plainte soutenue. Voilà. Ah, ok. Donc vous avez mené confirmer na comment c'est ça nos volet politique là. Et il y a un parti politique là. Vous avez pas la cafo Niger où lui est parti politique où lui dissous est Sandourou où il y a dit Tianema. Burkina be Sandourou là. Mali ta ko Sandourou ko presque ko be ngini nga kendo ko kuma fo. Awanya ye ka fo kulu fana bilalen dossier na kan laɲini kɛ ko Sandourou bɛ se ka kɛ Mali la cogo min yala bubu e bɛ mun fɔ ni hakilina ninnu ko ka Sandourou wɛrɛ accordé muso ka sɛbɛnnikɛla ninnu ka mun de sɛbɛn u ka mɔgɔ perdu bɛ ayi non o bɛ yen o bɛ yen an bɛna se voilà n'u ma sɛbɛnni kɛ dɔɔni dɔɔni e tɛ se ka constater kuma bolo e bɛ kuma dɔ lamɛn a fɛ e bɛ kuma dɔ lamɛn a fɛ ne ka gɛlɛn dɔɔni awɔ fabɛra voilà fabɛra maintenant i ye d'abord transition ka la transition malienne a fait beaucoup d'échecs politiques. Mali transition est échec politique ni a Niger ni Burkina transition de ka réussite parce que beaucoup inspiré Mali ka erreur déjà. Mali transition qu'on a mais Mali transition erreur politique chamake. Parce que Mali transition ka erreur fort krammi chef de parti politique de Mali transition chef de gouvernement. Donc au kɛra gɛlɛya fɔlɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ nin na i bɛna k'a fɔ Mali transition politiquement a tun tɛ se ka réussir parce que premier ministre yɛrɛ kun bɛ fɛ cogo bɛɛ la pour que échec politique kana ka bɛɛ don ale kama kɔrɔ ale ka bɛɛ diriger donc a n'a ka président kun t'a hakilina kelen tuma min na président bɛ ka jamana ɲini ka jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o wagati kelen y'a sɔrɔ premier ministre bɛ groupement dɔ kɔrɔ ale bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ groupe dɔ bɛ ale fɛ k'o renforcer k'o lawuli ka fanga don o groupe ma donc o kɛra an ka échec politique fɔlɔ ye ni den ye jateminɛ kɛ dugu tɔw la président bɛɛ n'a ka premier ministre tun bɛ ka ɲɔgɔn faamu n'a bɔra Mali la i tun bɛ premier ministre Mali la i bɛ premier ministre nɔfɛ mɔgɔw ye u b'a fɔ a don ta bɔ ta an ka groupe de ye nin anw de ye kɛlɛ kɛ u b'a yira k'a fɔ comme action militaire jɔra foyi tɛ fɛn na donc an y'o échec fɔlɔ kɛ donc politiquement fɛn fɛn kan ka kɛ an ye échec o la sinon Mali kun ka daminɛ ni mun ye ka constitution suspend ni constitution suspendée kɔfɛ o kun na fɛn min ka parti politique bɛɛ k'a bɛɛ suspend o kun bɛ kɛ sababu ye ka activité politique bɛɛ jɔ donc o échec ye anw sɔrɔ kosɛbɛ o de y'a kɛ tɔw y'u inspiré o de la k'u taw kɛ walasa Mali ye kuma bɛɛ Mali politiciens bɛ kuma bafɔw ni critique ni baw ni fɛn min na tɔw y'o de erreur éviter o kumana k'u taw lamanko joona parce que an kun se k'an taw lamanko mun na parce que min kun bɛ anw ka gouvernement ɲɛmɔgɔ la o yɛrɛ ye parti politique tigi donc ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye parti politique bɛ ka affaibli ale kelen ka fanga sɔrɔ
Donc, on a erreur en fin Bon, cette façon, on va éduquer les partis politiques. Est-ce que les mots ne sont pas trop forts? Non, on va les éduquer politiquement. Ah, politiquement. J'ai dit que l'éducation politique te doit fouiller. Il y a charte, parce que face au dénouement, charte des partis politiques, quand Jamana soutenir, quand Jamana numéro soutenir, quand Jamana soutenir action qu'on a. Jamana ka souveraineté na atteint dron avec wajiba parti politique il ka bo ka à soutenir mais ni mo mi a midi catastrophe fait je retourne mon mot mais la éducation politique des fois éducation politique de cours parce que éducation politique de dore no for imam en politicien ma au corps état soro il kanga teme sous section de fait teme section de fait be kanga bo ka discours mon kala pour soutenir la nation tu n'as pas fait ça c'est ça qu'on appelle éducation politique il va faire quoi défaut ko cette façon néo défaut mais ko défaut néo défaut donc nya fo ngakuma ko éducation politique mais ni mo nya fam kata srawre fait familial ko no nyo reti ka bola éducation politique de dora foyi parti politique kanka ko sugu beke iga fanga ni kele iboke mais chaque des partis politiques kono jamana soutenir ni ma wajibi ka jamana ka ligne ni de la constitution qu'on a ba kono la souveraineté de la nation une fois que c'est mise en cause obligatoirement wani jamana ko kan ni mo mteje ate mo mfe kula obligatoirement ni ka parti no kadi ibi claim parti ka fengo ni de la constitution 4e république constitution kono aba kono donc la éducation politique bo kuma bo OK afamena. Merci beaucoup pour cet éclairage. On va continuer si ça nous a dissolution des partis politiques pour Kati. Il faut assiser la ligne donc chaque des partis politiques qui font réviser parti politique pour la ligne de Ké, Madjan Okera. Il y a des partis politiques consulter là. Soit que ni dommage qui veulent remettre, il va faire que peuple il faut à travers le référendum ou bien fin pour que parti politique il y a la égo de là. Ne ma kuma famu et ma femme ngol la ngini bora ka kesi sam parti politique consulter là jamana nyema o fait aux consultations c'est fait oui la ngini ke pour d'obse ka parti politique là donc la ngini ke gouvernement ay gouvernement la ngini ke est-ce que tu es sérieux non mais la ngini ma ka travers les assises nationales non parti politique de ka consultation là ou de marathon ko ka parti politique nombre de ko na fa assise ya fa to juma voilà au toit de la ina fa assise mais gouvernement m'a fait ko la walia et awa kuma wara be ka bo ko pour ko la walia ku be son wa peuple nyininga pour doga bo o la voilà non comment te ko doga bo parti politique be ti comment fana bien non comment te yende o de faire no ma ke atseka taw ni de tinaga AIC konna la AIC parti politique be ti da Burkina ta suspend et Burkina ta bora et iba ka fo Niger ta bora donc sur le Mali il a activité politique sur comment ba follow sur le Mali de donc atseka ta quoi to ya ke il faut que le Mali ait cette fermeté là aussi de dissoudre des partis politiques. Le Mali n'a pas le choix. Et l'élection il est parti de l'unité charte du critère du et pas faute. Et du moment que quand il fait des délégations sociales de bureau là, député un membre de CNT ou DB, maire une délégation spéciale DB, et bien parti à baromètre évalué ni, et bien parti à grandeur évalué ni, et bien parti à implantation évalué ni. Donc au cours du parti qui met ça dans coin, le gouvernement n'a pas le choix. Et le référendum contre la faut contre là, au cours du gouvernement be décret d'état car partout. Mais comment be rojoué? Avec chaque parti pour que parti sera ni loi. Donc au cours du gouvernement partout il peut faire recours à la Cour suprême. Car la Cour suprême fait des cas à la dire coach. Ou tu lui donnes c'est pour les raisons d'état. Les raisons d'état be faut dire à la dire. Parce que n'y a eu bibi de mettre en son nyami. Il dit que la parti de venir à son gasi fangala. Donc il est parti de la parti banana, au parti banana ou des béoulo. Comme vous voulez idéologie. Au des partis bé, et bien parti banana n'est au lieu d'un parti m'seni bé. Donc il est deux fois qu'à battre. Voilà, on a voulu. Donc il est une bédéchi. Il est une bédéchi. Parti bas bébora, parti bas qu'il est là. Et vous maintenir. Donc il va continuer chaque fois à produire des politiciens. Il n'a pas corrompre le tour du monde. Même si c'est un parti battu, parti finité, il va bédéchi. Kanani règlement doy mima to ka fo ni be parti créé avec un couille il faut écologiste il faut centriste il faut démocratique il faut socialiste peut-être le gouvernement na mesure en place mais il faut que le gouvernement a parti bon parti là ka parti bon ONG là ka parti bon il be parti créé je soutiens je ne soutiens pas au ka voilà
et le parti réduit ni critère jumɛn i bɛ parti jumɛn ci ka jumɛn to et récépissé kelen de b'u bɛɛ bolo a bɛɛ créé la ni décret kelen de a bɛɛ fɛn ni arrêté kelen de e b'u ci cogo di. comme Mamadu Doumbouya bɔra ka taa kɛ Laginɛ dɔw bɛ yen o créé la u ma congrès kɛ u ma foyi kɛ a y'olu jateminɛ a y'olu bɛɛ kɛ olu tɛ réduction dɔw fana bɛ yen a y'olu suspend. voilà olu ye critère de kana ni Mamadu Doumbouya da ɲɔgɔn ma anw bɛ min kɔnɔ an bɛ AES de kɔnɔ la AES duguw y'a kɛ olu ta dissous olu ta dissous cogo min na an b'an ta dissous ten bɛɛ bɛ segin ka na dugu ma n'i y'a mɛn bi bi in na parce que transition ma min faamuya Assimi ma min faamuya même transition administration kɔnɔna la mɔgɔ caman bɛ ka transition saboter o jigi b'a ka parti politique ka kɛlɛ de kɛ mɔgɔ caman bɛ bi u bɛ ka transition sama sen ma u bɛ ka ko caman kɛ parce que u bɛ kɛ bi ni transition mangoyara u ka parti de bɛna fanga la mais n'i ye k'a fɔ hali bi i bɛ bɔ k'a fɔ k'i bɛ transition na gosi ka transition mangoya i jigi b'i ka parti de kan ni parti tɛ yen bilen don i b'i tilen jamana baara ma. Parce que attends à ma stabilité politique parce que en erreur on n'a pas non seulement suspendu la constitution et puis on n'a pas suspendu les partis politiques. Donc chaque fois chaque parti politique est mieux fort démocratie qu'on a là on a transition barake mais démocratie c'est marché transition qu'on a soit c'est une démocratie mais on a transition qu'on a on bébé la fia mais tantôt constitution est mouvant anti-constitution cola anti-démocratie cola on est état code là on est en révolution pire et simple de là. On est en train maintenant de construire l'État, un nouvel État. Donc, au Tchèque, parti politique échec de l'ambignon. Transition coréenne en bon français. C'est l'échec de la démocratie qui conduit à la transition. Ou des transitions. Donc, les transitions qui ont au cours du parti politique, mais manière de l'échec fort qui est mieux. Au parti politique, nous nous définissons CNT. Donc, on peut régler tout. Donc, en transition, il y a une badine. Parce que quand il m'a bon mon na jamana donc ko gi ma bon mon na ku tu ko kola et la ko lu tatun kana lu ko benin kelenya uti bengola uti kelenya kola lu ko lu tay jume ni tout ta duma be ta ka boy bon bibi na transition ka saboter muna même dans l'administration donc ça transition c'est partout de grâce à nous et barasoro partout de grâce à nous et marché soro même au parti économique chamambi partout de uke mo boy partout de ko fen chamam donc ou be ko su be ka jamana i mangoya pour que mo ka c'est parti politique kele numa mais ni o be ke parti politique be donc Assimi nga Niger ni Burkina ka ati et référendum côté non ni référendum kodo ka blakana amanga kina daka parti politique est mouné nya jamana ni il y a ka ko parti politique réduit c'est la base de quel critère parti doit réduire ka doto ko parti création gelea et parti création gelea parti qui va se combien kemé so ni bi kono to am se ka ko kemé nan donc parti kemé nan ni bien déjà au corps fait était faralu kan o le to parti ala ou be de ta khaboui o de fora ça fait en bas d'amener à zéro parti be créé hakina kama mais parti te créé mo ni parti fait création de tête ni mali parti politique badin fait na be créé la diminuer kono ou be me parti de là ou ma be ala ou diminuer ou taruta créé yere à parti chima créé idéologiquement à parti chima créé jamana ka hera kama à parti be créé la ka fo do ka ministère kama do ka joro kama fo ko parti ka ministre di o mo ko ni be sirikati asini nga fo sans parti politique ma ko ka ministre di parti clé mon ministre que la ministre gâteau le béni quand tout le monde nani après la ministre proposé qu'on a qu'à parti reste au moins n'inga tondon au moins n'inga là au moins que nous devons parti finir présent pendant 40 ans pendant 50 ans au lieu de parti présent donc voilà bibina parti politique ou kata démocratie ka damé parti rek qu'on a la ni mais ko démocratie depuis parti rek présent vote de beke ou ani mandat flaqué c'est que présent donc nous devons partir qu'on est là en ce moment la démocratie qui est partie qu'on a ça veut dire un pouvoir de solo et un bon pouvoir démocratique en beau solo mais qu'à partir que parti présent à l'état FMB bébé parti la fois tout présent ni parti politique ban ndakalaje les pères fondateurs des partis politiques ou j'étais parti là tout à des parti présent parti fait présent mais sans bis voilà a pas beladje donc on nous dit la parti créé ils sont tous partis à tout le clindrondi pour la subvention et financement pour n'avoir dit parti présent dans ma n'allez minke à fora bana congrès teke faut parti c'est 5 ans gâté congrès parti c'est 6 ans parti faut charte qu'on a tenu congrès 3 ans mais parti doit 10 ans à mois congrès parti doit 7 ans au mois congrès parti doit regarder créer le mois congrès on ne peut pas continuer à soutenir des partis comme ça à quoi chef de file l'opposition dit partout mais en mot dit tout dit à propos financement public et que la chef de file l'opposition créée oui, il est opposé gratuitement. Word ne mettra des EMA qui est entretenu. Ah, quoi statut quand même. Statut ne met quoi là, Word mettra des EMA, cabinet des EMA. Mais il dit d'ailleurs, il dit d'ailleurs, mais il faut faire un peu de faire donc on n'est pas d'accord. On veut que les transitions soient tergiversées. Ok, et voilà, Jamana Mara fait le wati de bala, Koko wati de bala.
ko wagati de b'a la ni ko wagati dir'i ma waati min na ka na jamanadenw ɲininka o la n'a sɔrɔ jamanadenw ɲininkali ko don jamanadenw ka position dɔnnen don parti politique ka dissous a kana réduire dɛ parce que critère tɛ ka parti réduire u k'a bɛɛ dissous à travers maintenant référendaire k'a bɛɛ ci ka bɔ yen an bɛ don min na ko bi maliyɛnw tɛ fɛ ka parti ko mɛn u tulo la mais an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ parti kelen ninnu de don wa hali mɔgɔ minnu fana bɛ CNT kɔnɔ ka bɔ yen ou bien u kana u yɛrɛ tɔgɔ la sinon en tant que ninnu bɛ an senkɔrɔ k'a fɛnw kɛ chaque fois u b'u yɛrɛ de renforcer chaque fois u b'u yɛrɛ de renforcer parce que an bɛ don min na ko bi transition mago bɛ min na bi ça c'est la révolution Assimi est révolutionnaire de Assimi n'est pas politique. Alors Assimi bɛ ka kuma mun ta ka tubabuw sɛgɛrɛ c'est la révolution Thomas Sankara ye nin de kɛ o Paul Kagame bɛ nin de kɛ o président pas fɛn fɛn bɛ yen minnu ye Assimi bɛ ka minnu nadege bi diɲɛlatigɛ la u bɛɛ ye nin révolution de ta ninnu ma politique kɛ o u ye révolution de kɛ pour ka yɛlɛma boloda parce que se ka yɛlɛma boloda ka sɔrɔ tubabuw tigɛ dalen b'i kan bon tubabuw de ye nin mɔgɔ ninnu dilan ka na n'u ye ninnu de dilanna ka na Musa Tarawele kɛ jinɛ ye ka Musa lagosi k'a fɔ Musa ma mɔgɔ fagala don kɔfɛ a fɔra ko an yɛrɛ fitinama ko banque dɔ tun bɛ yen ko Musa ka wariba b'o kɔnɔ ko miliyari bɛ Musa bolo an taara jugement kɛ Jani si tun tɛ tiɲɛ u y'a nafili ka Musa kɛ jinɛ ye ka Musa kɛ fɛnba caman ye ka taa suw yira na ko Musa de ye marifa ci ka tila ka taa fɔ jugement na ko qui a donné l'ordre de tirer i tila ka nin mɛn militairement ko qui a donné l'ordre de tirer mais nin enquête ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ san joli u ye Musa i y'a faamuya bala grâce 1998 ka an bila révolution fou la jugement ma kɛ foyi ma kɛ u tila ka jamana dilan ka bɛn u yɛrɛ ma hali n'u ye ko kɛ i tɛ se k'u juger il faut passer par la haute cour de justice o haute cour de justice fana ye jɔn ye o ye députés de députés minnu fana n'u ka campagne fana financée par les ministres et mɔgɔ min yɛrɛ ka campagne financée i bɛ se k'o labila donc i tɛ se k'o labila donc u ye jamana dilan fantan bɛ to fantanya la faama bɛ to faamaya la n'olu de hinɛ la u bɛ se kɛ faama ye sɔgɔmada kelen n'a bɛn n'olu ma u bɛ kɛ faama ye sɔgɔmada kelen donc politiciens y'an dilan k'an kɛ ten i tɛgɛ foyi ye ni tɛgɛ fɔla tɛ bon n'a ma ɲɛ ala ye occasion d'an ma transition nana an k'an profiter k'a bɛɛ ci ka bɔ yen ka nin bɛɛ ci ka bɔ yen donc u ka nin bɛɛ ci ka bɔ yen bi bi in na an ka taa à zéro u ka charte kura dilan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka parti créer bɛɛ k'i conformer o la a ka parti créer mɔgɔ kelen ta tɛ groupe de don aw bɛ primaire kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɔgɔn danw kan ni ɲɔgɔn cɛ donc il y a des exercices démocratiques on vous met à l'épreuve devant les militants i se k'o façon dɔ kɛ quoi et puis u kana fɔ parti kana créer a bara k'a sɔrɔ parti ma parrainé par les chefs de village dugutigiw ka parti parrainé n'o kɛra sababu ye mɔgɔ bɛɛ tɛna sigi Bamakɔ k'a bɛna Bamakɔ dɔrɔn Bamakɔ jeunes dɔrɔn fɛnw parce que i ka parti a kana créer a bara k'a sɔrɔ au minimum 200 chefs de village o mi ka parti créer parrainé olu fana ka don a la fo ka fo o moti kana ni dugutigi 200 ka signature i kana n'o ye a tɛna Assimi m'o kɛ mɔgɔw ka sigi laada ma mɔgɔw ka sigi danbe ma i sigi b'a kalama dugutigiw ka don da la i bɛ parti créer f'i ka na ni 200 ou bɛ tigɛ candidat a bara n'i ma na ni 200 parrainage o ye député ye wa o ye dugutigiw ye ani député fana ani ni député fana n'i bɛ député ya fana ɲini au minimum i bɛ na ni 50 parrainage mais parti kana créer a bara ka sɔrɔ dugutigi 200 m'a fɔ k'a sɔnna ko nin ka kɛ tɔn mais n'o kɛra sisan jamakulu bɛ parti créer parce que i bɛ t'a sɔrɔ ne bɛ dugutigi 10 dɔn e bɛ dugutigi 5 dɔn dɔ bɛ dugutigi 20 dɔn n'a y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ dugutigi 200 donc e kelen ta tɛ parti ye ne kelen ta tɛ parti bɛ kɛ forobafɛn de hakilina min bɛ ta a bɛ sabati parti bɛ président ɲuman sɔrɔ mais en tant que an bɛna mɔgɔ saba de bɛ wuli dɔrɔn ka charte ni fɛn dɔ sɛbɛn dɔrɔn ka taa n'a ye gouverneur la dɔrɔn ka parti créer dɔrɔn parti bɛ kɛ mɔgɔ dabanin ko de ye o bɛ taa bannen tuguni min kɛra Marine Le Pen na a lajɛ parti sanctionné la bien que Marine Le Pen sanctionné mais parti fana sanctionné la donc u k'a kɛ ni mɔgɔ n'i ye mɔgɔ di ka kɛ ministre ye ni parti ye mɔgɔ min di ka kɛ ministre ye ni wari tunna parti b'a sara o parti ka suspend politiquement parti se ka taa élection na abada en tant que e se b'a kalama ni wari ma sara ka ban pôle économique la donc ni e ye parti tɔn di ka kɛ ministre ye parti yɛrɛ de b'a ka ministre kɔlɔsi kana wari ta dɛ kana wari dun dɛ ni ye wari dun de bɛ ka candidat bɛɛ tiɲɛ o kɔrɔ député minnu bɛ parti kɔnɔ maire minnu bɛ parti kɔnɔ olu de olu ka ministre dɛmɛ a ka wari dun olu bɛ ministre contrôler de wa ils sont même capables ka ministre wele devant l'assemblée ni ministre ka bɛ fɛn kɛ u ka devoir parlementaire exercer k'a yira k'a fɔ nin ministre y'an ka mɔgɔ dilen mais a ye min kɛ a ma bɛn parti fɔlɔ de bɛ kɔn k'i sanctionner mais Mali kɔnɔ yan e bɛ di parti ka maire bɛ wari dun parti tɛ kuma parti ka député bɛ wari dun parti tɛ kuma parti bɛ ministre di o ministre kelen bɛ wari détourner o tɛ o parti b'a kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ non an sera sɔn ma e de y'a d'a ma an t'a dɔn e de y'a d'a ma ko bɛn ni kelenya ni pouvoir de gestion kama bon moi je pense que an ka taa n'o ye ni charte de parti politique kura bɛ créer k'o don charte kɔnɔ mɔgɔ kelen kana kɛ parti président pendant 15 ans o ka bɔ a kɔnɔ
n'i bɛ mɔgɔ min di parti la fɛnɛ n'a tigi ye wari min fɛn o ko to fond dɔ bɛ parti bolo vraiment une caution parce que i bɛ jamana wari kɛ cogo min na f'i ka parti fɛnɛ wari kɛ ten n'o kɛra barika bɛ don jamana wari la. Bugu ko est ce que jamana ɲɛmaaw tɛ ka jamana mara i n'a fɔ an bɛ démocratie la. O de kɛra ne y'o de fɔ n ko an ka transition ka échec kɛra o de ye quoi an ka échec kɛra min ye parce que chef de parti politique de tun bɛ transition chef de gouvernement la donc ale ye transition kɛ on ko i b'a fɔ ko juste politicien dɔ de wele b'a fɔ ko il y a un événement politique qui a fait partie de IBK alors que c'est une insurrection populaire qui a fait partie de IBK donc mɔgɔ kelen ka mouvement tɛ quoi mɔgɔ kelen ka liti tɛ ne ko bi bi in na k'aw de ye kɛlɛ ka IBK la ta minnu sara kun olu somɔgɔw fana kan ka kɛ ministre ye m'a faamuya les victimes maintenant du M5 olu fana somɔgɔ kelen kan ka ta k'olu bila cabinet kɔnɔna la parce que olu de fana somɔgɔw sara donc an ka sabali dɔw fana banana minnu fana banana u k'olu fana ka charger ni mission ye k'a lajɛ parce que olu de kɛra victime ye mais jusqu'à présent il n'y a pas de jugement jusqu'à présent k'i n'a fɔ mouvement 91 kɛra cogo min na ça fait mɔgɔw ye kɛlɛ kɛ ni jamanadenw tɔgɔ ye u ɲɛna jamanadenw kɔ donc aujourd'hui an bɛ ka essayer k'an bɛ démocratie de kɛ transition kɔnɔ ça ne marche pas fo président k'a dɔn ko ça ne marche pas bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na ko bi maliyɛn caman bɛ k'ale kɔnɔ fɛn caman na o de k'ale bɛ mesure dɔw ta sɔsɔli bɛ kɛ mesure ninnu dɔwɛrɛ tɛw parce que mesure fɛn fɛn bɛ na ni ko ka jɛ ye a tɛ bɛn mɔgɔ dɔw ma parti de opérateur économique dɔw dilan mɔgɔ bɛ an bɛɛ b'a dɔn opérateur économique dɔw bɛ olu de ye mɔgɔ ka campagne financée mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye baara sɔrɔ parti de kama o ta de anw bɛ politique la waati min na liste de tun bɛ kɛ mɔgɔw bɛ don baara la arrêté ministériel ye mɔgɔw kɛ fonctionnaire d'état ye mɔgɔ si tɛ se ka ne sɔsɔ o la n'u ko ka taa lajɛ an bɛ taa arrêté ta san ka na n'u ye fonctionnaire d'état les fonctionnaires d'état cadre A arrêté ministériel concours tɛ e dilan ko ye jamana jumɛn ni Mali tɛ i b'o ye Mali de la fɛn bɛ kɛ Mali la diɲɛlatigɛ la a tɛ kɛ yɔrɔ si arrêté ministériel ka hadamaden kɛ fonctionnaire catégorie A mɔgɔ dɔw tun bɛ AEM yɛrɛ la olu yɛrɛ taara fonction publique ka sɔrɔ u ma tila a dɔw tɛ se ka ne sɔsɔ a dɔw bɛ yen ne b'u la panpan na vɛsini bɛ k'u la ne b'u bɛɛ tacogo dɔn fɛn bɛɛ ye quota de kun ye politicien ka waati fɛn bɛɛ ye quota de liste bɛna quota fɛn caman quota o de y'a to transition ka fɛn caman bɛ a bɛ saboter parce que o mɔgɔ kelenw de bɛ dans l'administration o mɔgɔ kelenw de bɛ baarakɛyɔrɔw la u bɛ Assimi ka action bɛɛ saboter ka mɔgɔw la futinɛ kɔrɔ ka mɔgɔw la dimi a kɔrɔ transition in bɛ échouer a y'aw sigi a k'a lajɛ nin transition in tɛ se ka foyi kɛ ninnu bɛ kɛ donc n'i y'a ye ko transition bɛ échouer i jigi bɛ ka parti de kan i bɛ ka parti baara de kɛ donc ni parti cira i b'i ɲɛsin jamana baara ma donc il est temps aujourd'hui an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ an tɛ démocratie kɔnɔ an bɛ transition de kɔnɔ an bɛ révolution de kɔnɔ fɛn fɛn bɛ bɛn jamana ka hɛrɛ ma ka jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana sankɔrɔta ka jamana bɔ degun kɔnɔ n'o bɛnna mɔgɔ ka n'o bɛnna fɛn o fɛn ma on est prêt à soutenir notre autorité an k'o baara kɛ donc aujourd'hui an tɛ parti politique ko la voilà n'an bɛ parti ko la min kelen filɛ bi san b'a sɔrɔ partout kun bɔra ka nin action in ka nin soutenir ka nin kɔnna nin kɔrɔ tɛ i bɛ Assimi fɛ o t'a la i tɛ Assimi ko la o t'a la nin ye jamana sɔrɔsi l'armée est un outil de défense nationale jamana sɔrɔsi de bɔra k'i bolo jɔ dɔ la k'ale de ye e ka impôt ni ka taxe avion tiɲɛ ko wa k'a tɛ bɛn parce que i fa sara 30 millions d'euros non o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ tubabu b'o kɛ de walasa ka kɛ i n'a fɔ wariba de tiɲɛna fɛn bɛ bonya maliyɛn lakanali ma dɔrɔn Akansi tɛ 30 millions d'euros bɔ n'o don français ka mirage fila binna n ko ye 85 millions d'euros u kumar'o la u t'o fɔ n t'o ɲɔgɔn wari tiɲɛ bɛ yan donc français américains ka F35 fila binna Trump sigi ni san cɛ la frontière avec la Corée bɛ Amérique du Nord yɔrɔ in na américains ka F35 fila binna u kumar'o la o ni Canada cɛ voilà mais u ma kuma o la mais u bɛ n'u jama ta de ma ko 30 millions d'euros a don ta bɔ ta u ye nkalon tigɛ mais an n'a sɔrɔ 50 millions d'euros don n'i bɛ kɛlɛ la kɛlɛkɛminɛn bɛ tiɲɛ wa yabili kunna ko dégâts bɛ kɛ o de ye kɛlɛ diya ye et c'est normal donc u ka wari tɛ an ka wari de don donc k'a f'u ye u ka sira tɛ u k'u da bɔ a la mais an bɛ min fɔ Assimi ye a tɛ min dɔn politicien an b'u dɔn n'i ma politicien latunu politicien b'i latunu politicien tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina n'i kulomana politicien na politicien b'i ka diɲɛ tiɲɛ k'a d'i ma mais politiciens de bɛɛ ka diɲɛ tiɲɛ i bɛ taa école la i danna trimestre kelen ma ko l'année est sauvée ja i ma sauvé université ye 3 ans ye a b'o kɛ fɛn o mɔgɔ t'a la o u bɛ denw bɛ université baw la u tɛ mɔgɔ hinɛ t'u la quoi ko l'année est sauvée ka sɔrɔ écoledenw ma sauvé donc bɛɛ fɛn fɛn na ten bɛɛ hali sisan Mali école filɛ nin ye wari min bɛ don budget éducation na mɔgɔ t'a da dɔn gouvernement yɛrɛ tulo bɛ ne la contractuel sugu bɛɛ bɛ yen dans l'enseignement vacataires bɛ yen collectivité bɛ yen fonction publique bɛ yen i t'i miiri fonction sɛbɛn u ye mɔgɔw ta sira bɛɛ fɛ donc foyi hinɛ t'u la bi
mais ni Assimi Kulangran na be fanga na fo an bi nunu do ko an tegeti ou fle wati na sens fanga tout la wati na ni ndi ou ka fait ko nunu tien kuma ka ni réforme croix voilà est-ce que ko manifestation do bena ki Algérie ambassade la do na tawla parce que bena woli mais est-ce que manifestation do bena buluda non société non il y a quoi on a ce qu'on a il y a quoi on va se retrouver dans la zone même malien wole au don ambassade d'Algérie ambassade d'Allah inchallah on ta mais tout ici kan action façon là John ici kan là missile sol air ko qui a avion gauche pour aider les terroristes pour camoufler les terroristes moi Algérie ko il y a pas tout de soutenir donc Djenyebo là on va marcher et montrer à l'opinion internationale l'Algérie est le parent des terroristes donc dans la crise malienne on be beaucoup ila nala sonama na don sera suguté daile wandali mala malon te suguto foité jo bébé ñoko sona Algérie ambassade d'Allah mais on attend que l'action diplomatique finisse d'abord sur son cours action diplomatique minkera Algérie ambassadeur a rappelé par les pays de l'AES en mode kono et nala sonama AES Dugubé Mali Burkina Niger bébé ñoko soro Algérie ambassade mbiga dugula bébé ñoko soro dalla namba kefene la société civile de l'AES nala sonama mantere ñoma amba ke ñoko Vous avez un enregistrement la blague là après quand sort au téléphone donc vous comment tu avec comme téléphone mai comment tu là mais que tu ngeni ke bela jelen fait dembi bien taba de bolo ko enregistrement mai ngada ka la bla parce que amba donc afo radio bawle auditeur ba kan kosobe ambe akato ngeni ke ni ala sona jemukan na taw si santé na la sona ana ambe la bien sabati wala vous comment tu Moussa Mbifo k'a fɔ AES peuple bɛɛ n'ala sɔnna ma ani société civile mina ɲɔgɔn ye n'an bɛnna min kan bɛɛ bɛ bɔ ka taa Algérie ambassade da la a bɛ kɛ AES dugu bɛɛ la on attend que donc une action coordonnée des pays de tous les pays de au même moment au même moment heure kelen an bɛɛ bɔ heure kelen an bɛɛ bɔ don kelen ka taa Algérie ambassade da la dans les pays respectifs de l'AES ka taa ambassade da la bɛɛ minɛ Kaïra, Algérie a une minke, il y a coup de Willy. Et puis, il y a une rupture diplomatique entre l'AES et l'Algérie, définitivement, jusqu'à ce qu'il y ait une situation établie. Il y a un gouvernement qui fait, avec plein de gens, vraiment, à quand mentionner plein de gens couronnés par des actions militaires. Couronné par les actions militaires. Par des actions militaires. Car plein de gens contiennent des actions militaires. Terroristes ou immobilisés nous avancer et que Mali be résolution de ta ONU fait en de Algérie territoire kono ko neutraliser chien ni amé kuma be mo la ben dans territoire kan amatu no fait donc c'est fini et je pense que aujourd'hui la force AES est prête à sécuriser la frontière Mali Algérie dans la semaine prochaine c'est un major na disposition sur beta ka armée ka disposition AES ka force conjointe de la femi Algérie Mali frontière là qu'a renforcé nala son mambaro de kefele inchallah ami malien def voilà donc malien on y kunyebu mabel jawara ya ale kunyanga ma wole temukan